Listen.
anam baw anam moke anya malien de 100% ye korole misiki koro ba de flene tama be bomoko ya koro boro ni fulaw ni bela ko tsonga ni je ni misiki ni akakoro ne nunu be ke wati mine jamana machi bo jamana ba nona alisi ni dama koro ba nona ni e kingie teriga netina kantiga netina yera kantiga ma bi perdi ira wala ay tigara fay gingi nona di ma kola ni so ma he nona mi simbo ita papa don ni ta nya do bi berefla furati fere jato yala ni molaya ni malare musoma do bi kono dala kite boma wote ma bisaga ni aka tikita ke pumbiri ni pumbiri do bi mo sa zonga na joya jato kana joya amamiya aharamu nendo teriga ni kajugu ni boli Ramadan ne bi boli la ni do ala ka dele de ala yere de ni la boli dum mo de badla ala ya kono da ka eda me kono be sanfe be duguma par ne so soge e bi jana ke bi galantiga e kono ya be jana ya la e kono ya galantiga la kono ma da kuma ma mi fe mo nyana fola hara me auto be ali kana yeso ma ala ni tanga de ngate edi fado eti fado yo bi fana e bi bana na mo ya kono nafle yafe nafle ay tigara fa wana bula mine taniga bieti mashe bilay mana men fla bu yala ga foyti bola yara ko mina perbu yara de yara ay yala baraga ay gere ko bo sraga ay gere ne da yafo samuga do be naka samuga ngane be frappe berendi do baka ara dala ya mashita fo ko ita benane ni ta benane ba sara choche bi kolonti ga da dongele filana itoye maro aita fura bi fere ko ko fambe dore bi luwanseta ka sara wa binani ka soro tate duyi uba goshi ubita autu ye fola hara hali shinamba non sangerente sampla me préféré ni itando de sino tamala ida amma dalika do iga so ki muso nyini obe ka kono da ide na make folo kuru ka ta ko do wa itigara fo gingi ay tigara fay o ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu e fatata ala da tare garsiga nyumantigi wada binaye ko garsiga nyumantigi wada bina sababu soraya na apply kuna do ba kausa ni do ba ina fo do fa na kausa ni do fa
jaku ye beki yelaka ne de tare mais mo jaku ye nafiya ala bi sampere jiga ya abena la je zonga na joya jato kana joya escoro hashidi o kana joya mo mara bali ikana joya ni se ko la taido ni afa ka wardi garduma e ka fo bi jama wele bi tiga ibala sa so be tene bisa ke frère la ha ay tigara fo kingi he mina awesome ala ka sɔgɔma da caman baden yira an bɛɛ lajɛlen na kun ye dɔnba ye sura ye dɔnba ye bi fana ye dɔnba ye hali sini ye dɔnba ye dɔ ko asura dɔ ko asura bɛɛ ka sun o tɛ yan hali n'i ma sun i yɛrɛ dɔn o tɛ tiɲɛ ha dɔn bɛɛ bi sun dɔn bɛɛ ye silamɛ ye dɔn bɛɛ ye dɔnba ye n'i ma sa dɔn dɔ la i bi wolo dɔn dɔ la o bɛ ko dɔ bi sɔrɔ dɔn dɔ la ni nisɔn di don min i b'a sɔrɔ dɔ bi sa o don dɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔ bi bɔnɛ sɔrɔ nka ala k'an ka hɛrɛ caya ni bɔnɛ ye kɔnɔ y'a kɔ ten i m'a ye kɔnɔ y'i kɛ tan foyi ti kɛnɛya bɔ sun bɛ mɔgɔ kɛnɛya de sinɔn a ti maa kɛ silamɛ ye i y'a mɛn yan sun a bɛ se ka mɔgɔ de kɛnɛya k'a fɔ k'a b'i jogo changer a ka gɛlɛn fo k'a faga parce que min y'a ye dɔ bi sun a bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ dɔ bi sun hasidi dɔ bi sun jɛnɛya dɔ bi sun sinji tigɛ dɔ bi sun a tɛ ala yɛrɛ dɔn minɔn ni kɔngɔ y'i faga baraji foyi a tɛ sɛbɛn ye a bɛ sɛbɛn maa min na min y'a yɛrɛ dɔn k'a to ala ma k'a to tɛrɛma denmisɛnnin he ayi man ka suma aw b'a ka taa ka bɔ yan mɔgɔ mara bali an m'an sɛbɛn ko de la yan koyi an tɛ kulonkɛ la yan koyi n'a y'i ja an fila n'a m'i ja an to yen ala kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam kisi n'an ba o yɛrɛ kɔ ma ja bɛɛ mɛ hali sini i b'a dɔn ala de y'i da a ye bolo kɔrɔta sanfɛ tile hɛrɛ bɛ ala bolo ala ka tile hɛrɛ d'a ma nin ye subaga fan ye ni min n'a tunu k'aw bɛɛ jɔlen to yan ni k'i da sɔgɔ ne filɛ bon ne filɛ a bɛ k'a kɔnɔ k'a tɛ kuma mɛn a bɛ kuma mɛn dɛ bilayi sɔɔni a bɛ n'a ka baara kɛ ala ka ban n bɛna diɲɛ yiri fɔlɔ d'a ma a gɛsɛ de fili terikɛ adamaden dɔrɔmɛ kelen ka fisa ni ba kelen ye dɔrɔmɛ min jɛlen don a ka fisa ni dɔ ka 20 ye ne fa ne baw ani ne denw ani ne kanubaw a ye bolo kɔrɔta n k'aw filɛ a banna bon ne ye Tarawele halala filɛ mais ni Tarawele jara i b'a fɔ ko waraba n'a jara i b'a fɔ ko samaba bon n'a jara i b'a fɔ ko sajugu bon n'a jara i b'a fɔ alakira mɔden Hasani Huseini o de filɛ nin ne ye Fuseini de ne tɔgɔ de dara Alfuseini Tarawele Haidara i m'a ye Haidara ya nana nin sira de fɛ sinon ne k'o de jara mɔgɔ ye o wele ko Haidara i ye kuma in faamu ne fa Haidara ne ba Haidara ne mɔkɛ bɛɛ Haidara mɔkɛ 7 kira 117 Tumutu ani Gawo tagala seri marato la de wari jalbas amaba ha wanda suba wanda lafiya kor gomni kani kor gomni hoy on bali jam on nyalli jam ani sogoma ani wula amaba est ce que waya angele kaya mi dai abe min kama ay bula bonyo ban ko aba bula kurata mo tan mi gese dama iba nyimini ka haminan ko ala ka be ka haminan ko no ba biya shura ni ne ya dama mitila ka shura re nafa min bala ani faida min bala ani baraji min bala ani dawla min bala ani soro min bala mo fo yamba na shifa na dama ala kan be mo wadla ne bi doni fo ala karama o mi fo ne bo de fawe be beta ala don de sunu ne rabi wajulu kew ne araida direct assemble ko na wade fle e ko bay fam ni ba faka na ye na samu ga ne be ya dimashi mina ya samedi mina ya ni ya kunu iba fo no lakum dinakum waliyadi bataja nime ne ba e fana ga nime muso man do ko mana ko muso be ne bay ko lo jo ni ne ma ko na ya ka